Bon, là, elle a présenté. On est caman t'a la quoi. Mais on fana t'a bali n'a tɛ gagné, on fana t'a bali n'a bɛ gagné. Bon, président ka démocratie présentation na vraiment ne kɔni sago parce que a ye fɛn minnu kɛ a ka mandat fɔlɔ kɔnɔ a si ma taa an jigin sira kɔnɔ ne yɛrɛ t'a fɛ a yɛrɛ k'i yɛrɛ présenté surtout ka gagné yɛrɛ vraiment. I bɛ ka mɔgɔ t'i bɛ ka la yɛrɛ i bɛ ka yɛrɛ de ka na ta mɔgɔ o bɛ voté i bɛ k'an tɛ yafa o ma walayi an tɛ yafa ma bi an tɛ yafa o ne ka dɔgɔnin ye. Baara bɛ cogo min na n'a bɛ taa ten ayiwa an kɔni b'a fɛ an kɔni b'a fɛ ne kɔni b'a fɛ a bɛ baara la cogo min na n'a kɔni bɛ taa o cogo la ne kɔni b'a fɛ awɔ hakilina min kɔni b'a la o kɔni y'o ye. Tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka mana in